An balimaw ani ɲankuma bi kibaran b'an bolo k'a lase aw ma o de ye ko ayiwa duguden 6 o de fagara Abangilu ayiwa min ye dugu ye min bɛ Andera Bukan Menaka mara la ayiwa nin ko ninnu yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa araba tɛmɛnen décembre kalo tile 19 ayiwa kibaran minnu sera ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko siga kɔni kɛlen bɛ maa minnu na k'olu ye nin wale jugu in kɛ olu kɔni ye ayiwa jatigɛ wale tabaw de kɔni n'a bɛ f'olu ma ko terroriste a yirala k'a fɔ kɔni ko u nana moto de la ka don dugu in kɔnɔ ayiwa ka mɔgɔ ninnu kɔni faga ni ka tila ka taa don ayiwa minɛn caman kɔni na a yirala k'a fɔ fɛnɛ k'u bɛ boli waati min na u kɔni ye minɛn dɔw kɔni suɲɛ ayiwa mɔgɔw bolo fɛn dɔw fɛnɛ suɲɛ ka taa ni o ye nka b'a yirala k'a fɔ kɔni ko kɛlɛbolo min bɛ nin fanfɛla la ni o ye ayiwa mouvement pour le salut de l'Azawadi ye ayiwa olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka kɛlɛkɛden dɔw kɔni ye ayiwa nin maakɔfɔlen ninnu kɔni gɛn kungo kɔnɔna na ayiwa ko o kɔni senfɛ ayiwa kisɛci kɔni bɔra u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko o kisɛci ninnu senfɛ min yɛrɛ ni kɛlɛbolo in ye ale ka mɔgɔ 3 kɔni ni tora a la nka kɛlɛbolo in y'a yira k'a fɔ kɔni k'u sera ka ayiwa maajugu ninnu kɔni 10 ɲɔgɔnna kɔni faga ka bɔ o la tɔgɔ kɔni na ayiwa tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko alamisa don yɛrɛ ni o ye décembre kalo tile 20 ye yen kɔni siraban ka kasara dɔ kɔni kɛra min kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman kɔni jogin ayiwa kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko sotarama dɔ de kɔni ni a chauffeur yɛrɛ tun bɛ ka boli ayiwa boli ko juguya kɔni na o kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye mɔgɔ 18 olu de kɔni joginna ayiwa o mɔgɔ joginen ninnu na kɔni ko mɔgɔ 2 kɔni b'a la minnu kɔni ka jugu ni juguyara kosɛbɛ ayiwa seereya minnu kɔni sera ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko ni siraban kasara in kɔni kunba yɛrɛ ye chauffeurkɛ yɛrɛ ka walejugu kɔni dɔ de ye ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko chauffeurkɛ tun bɛ ka maaw ta k'a sɔrɔ a tun tɛ k'a jateminɛ yɛrɛ maa dama min bɛ se ka sigi ayiwa mobili kɔnɔna na ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko o senfɛ chauffeurkɛ ye maa ta minnu yɛrɛ dɔw tun jɔlen don ayiwa o n'a ta o ta a tun tɛ k'a dabila ayiwa ko o yɛrɛ bɛɛ kɔfɛ min yɛrɛ ye chauffeurkɛ in ye a tun bɛ ka mobili boli kosɛbɛ ko k'a d'a kan sotarama-tigi tɔ minnu kɔni tun bɛ a tun bɛ ka ɲini ka se ka tɛmɛ olu la ka se ka jama sɔrɔ ayiwa chauffeurkɛ yɛrɛ kɔni to nin walejugu ninnu de kɔni na ni mobili yɛrɛ kɔni ɲagamina a bolo ayiwa a taara kɔni ka bin ni ka nin maakɔfɔlen ninnu kɔni bɛɛ jogin ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na cogo min na a bɛ se ka dɔn ayiwa nin ko ninnu kɔni bɛɛ kɛra cogoya min na ayiwa ni mɔgɔ min kan ka ɲani o ka ɲani a ko la ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ka tulo majɔ la